an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na an bɛ Sibi an kan ka baara daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 12 nka min ye san belebeleba o de tun bɛ n'ale Sibi nin waati in na ni aw yɛrɛ ye yɔrɔ ye a b'a dɔn k'a fɔ ko san kɔni a ma taa kosɛbɛ sabula kaba finnen don hali bi an bɛ Sibi an y'a fɔ a ɲɛna cogo min tile 2 baara an b'o la Sibi bi baara o fanba bɛna kɛ min ye coordinateur national CAS Sala Babi an bɛna ale bisimila nka yan'o cɛ kibaruya misɛn minnu bɛ an bolo ka kɛ ni kow kɛcogo ye an bɛ olu da aw tulo kan k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma min ye Sibikaw ye an bɛ olu fɛ yen ka se ka baara min kɛ o kɔni ye ka se ka n'a lajɛ sa Sibi centre ale yɛrɛ bɛ baaraba min na an ka jamana kɔnɔna na n'o ye ka musow k'olu kalan k'u dege baara a la ani ka se ka bayɛlɛmali k'o fana don u senkɔrɔ yɔrɔ maa fɔlɔ minnu kɔni bɔra o ye groupe 5 ɲɔgɔnna ye 6nan olu de bɛ baara la nin waati in na olu de bɛ ka kalan kɛ nin waati in na yaasa ka se ka faamuyali kɛ bayɛlɛmali bɛ kɛ cogo min na da dumunifɛnw bɛ se ka yɛlɛma cogo min na fo ka taa se baganko ma u yɛrɛ mana tila kalan na kalo 6 u ka se ka u sigi u yɛrɛ ye ka se ka baara kɛ ka u yɛrɛ dahirimɛ k'o sɔrɔ cogo min na an nana o de baaraw lajɛ a kɛrɛfɛ baara minnu bɛ ka kɛ tɔnɔ ye bi Sibi ni Kalasa ma n'o ye kuranko ye n'o ye jiko ye n'o ye kalanko ye n'o ye yelenko ye an y'olu bɛɛ lajɛlen fana lajɛ ka se ka olu fana dɔn olu bɛ ka kɛ cogo min na yaasa an ka se ka o bɛɛ ɲɛdɔn an ni maa min ye munumunu salo bɛ kɛ o kɛra Buguri Mamadu Jara ye an b'a yɛrɛ fo n'a cɛ Jaralaka ɲuman ma ca dɛ sɔgɔmada in na a taara an folonkoto de Kamajan kulu min ka jan ni Sibi kulu bɛɛ ye an yɛlɛla o sanfɛ dɔ tora sisi la ye koyi san nɛma o ye dɔ to sisi la sisan an bɛna kunnafoni na AES jamana ɲɛmaaw olu ka ɲɔgɔn ye kun fɔlɔ min bɛ ka kɛ Nizɛrikaw fɛ yen Ɲame o baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ka ban bi sɔgɔmada in na jamanakuntigi 3 in bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ kabini kununu Burkina faama n'o o ye Ibrahim Traoré ye ale sera ye ale kunbɛra kosɛbɛ sɔgɔmada in na Asimi Goyita ale taara fara u kan lajɛ in ko n'Ala sɔnna ma min ye AES taacogo a kan ka baara kɛ cogo min a kuntilennaw kan ka kɛ min ye confédération kɔrɔ ye mun ye jamanakuntigiw ka lajɛ bɛ kɛ cogo di minisiriw ye baara mun kɛ ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan o bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na u kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ ko ɲumanba ye sabula min ye bamanciwale jatigɛwalew kɛlɛli o ko kɔni bɛna k'a la baara daminɛna ka ban min ye ɲɛfɔliw caman kɔni kɛra jabaraninw ka mɔgɔw ɲɛ bɛ olu la nin waati in na an yɛrɛ ka jamanakuntigi n'o ye Colonel Asimi Goyita ye kuma bɛ ale de bolo kɛnɛ kɔnɔna na ye ale bɛ k'a ka laseliw kɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na CEDEAO ale tun ye welewelemada bila an ka jamana 3 in ma k'u ka taa ɲɔgɔn ye la wolomasiri tabaw ka ɲɔgɔn ye don yaasa CEDEAO ale b'a fɛ ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan min bɛna kɛ jɛkulu ye o bɛna nijuguya ni bamanciwale kɛbaaw kɛlɛli kɛ nka jamana 3 in n'o ye Mali Burkina Niger olu ma to o kɛnɛ kan CEDEAO a yɛrɛ jamanakuntigi olu fana bɛ ɲɔgɔn ye sini Abujakaw fɛ yen yaasa k'a lajɛ u ye waleya minnu fɔ n'u ye laɲini minnu kɛ olu bɛna kɛ cogo min na Bamako Maître Mohamed Ali Bacili k'ale welela kununko tuguni BJ la BJ maaw ko u y'a wele a sira u bolo ye kibaruya in an y'a sɔrɔ a masurunamaw fɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ an b'aw hakili lajigin k'a fɔ juillet kalo tile 5 Mohamed Ali Bacili ale kɔni welela sa brigade d'investigation judiciaire la ko kibaruya b'a kun kan k'a ka taa a kɔni sira u bolo yen surɔ ni Ala sɔnna a ma fana a yirala k'a fɔ k'a kan ka taa yira kiiri tigilamaw la maa dɔw kɔni y'a yira ani an yɛrɛ bɛ se ka hakili lajigin k'a fɔ maa minnu kun minɛna Mustafa Diko fɛ yen n'u kun taara politiki ɲɛgɛnye kɛ Mohamed Ali Bacili ale tun bɛ o la nka min ye baro mɔgɔw ye n'o ye avocat ka tɔnjɛkuluba ye olu ye wuli ka jɔ kɛ ko a bɛ se ka labila cogo min na sabula avocat olu kɔni n'olu bɛ kiiri b'u kun kan olu tɛ se ka bila kaso la an b'a yira k'a fɔ fana ko min ye o waleya in hukumu kɔnɔna na maa minnu kɔni minɛna u bɛɛ lajɛlen tilara kasobow ni ɲɔgɔn cɛ a si tɛ Bamakɔ kɔnɔna na nin waati in na ka kɛ ni baara yɛrɛ ale kɛcogo ye kiiri min bɛ sen na n'o ye dunkojuguya ni yuruguyurugu kiiri ye an kun y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko sɛbɛn caman bɛ yen ko olu kiiriw kan ka kɛ a kɛnɛ kan sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ tile 4 baara kɔfɛ an ye jateminɛ min ye o ye k'a fɔ sa min ye laɲini belebeleba caman bɛ yen olu kɔni nɔminɛliw baara olu sen tɛ nin na a yɛrɛ k'a fɔ sa sɛbɛn yɛrɛ la belebeleba bɛna kɛ min ye n'o kiiritigɛ bɛ bonya n'o bɛ taa bɛ tile 11 ma o ye APK maaw olu ka affaire ye
o kɔni o sen bɛ a la min ye bɛ se ka da o kan sa n'o kɔnɔnen don o ye énergie mɔgɔw ka ko o fana bɛ a la nka min ye Fili Buware jamanakuntigi ka avion sanni ko o kuma o tɛ a la ka taa se pankuru minnu ni mɔbili minnu ni avion minnu ni mɔrɔbafɛn minnu sara olu si fana sɛbɛn tɛ a kɔnɔna na Assemblée nationale n'o kɛlen don maa caman minɛli sababu ye nin waati in na olu fana sɛbɛn fana tɛ a la ka taa fara Adama Sangare ninnu ta kan nin si sɛbɛnnen tɛ kiiri ale la an b'a yira la k'a fɔ ko kiiri daminɛ don avocat ka ɲɛmaaba a y'a yira k'a fɔ k'u ka juru bɛ fanga la dɛ ko sabula ko avocat dɔw taara ka assise dɔ kɛ Bamakɔ kɔnɔna na Kayi ani Mopti jamana tɔgɔ la ko olu ka wariw kɔni olu ma sara hali bi u dun kun taara ka di maaw ma maa minnu ma se ka avocat ta ko wari bɛ se ka sara cogo min Mali ni Banque mondiale k'a kɛlen don kɛlɛkɛtɛ ye Banque mondiale ale tun ye layidu ta ko min ye dollar wari miliyɔn 60 ale na o ta k'o di an ka jamana ma a tun bɛ taa se sefa wari miliyari 39 ma wari in kɔni a ma se ka sɔrɔ hali bi min ye minisiri Sanu ye ale welela ka na CNT la sa ka na ɲininkali kɛ a la wari in ko la nin tubabukalo salen Sanu y'a yira k'a fɔ ko Banque mondiale maaw ko u kɔni ma se ka wari in di hali bi k'u ye laɲini dɔw kɛ laɲini minnu ni Mali jamana yɛrɛ ma sɔn o ma o ye baarakɛlaw musaka min bɛ don olu ka sara la ko k'a lajɛ ko ka dɔ b'o la énergie wari kun kan ka di ka se ka taji de san yaasa énergie bɛ se ka baara kɛ cogo min min ye Banque mondiale k'ale ye laɲini kɛ sa ko Mali ka courant ko k'o san OMVS jamanaw fɛ nin bɛɛ lajɛlen laɲini minnu kɛlen filɛ nin Mali ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ se k'o kɛ sabula olu ye layidu ta ka ban k'u bɛna taji san nin waati in na Niger fɛ Sanu y'a yira k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya kɔni b'u ni Banque mondiale ni ɲɔgɔn cɛ nka layidu taara wari min kama u ye kun minnu fɔ a la ani bɔcogo minnu fɔ a la Mali jamana ɲɛmaaw olu ma sɔn ma nin waati in dɔ la wariko gɛlɛyaba o b'an ka jamana kɔnɔ fo jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ min ye wariko ye ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min na Aki na ale sigilen don kunnafonidilaw kɔlɔsili kama a ko jɛ tɛ kɛ n'a ye tuguni furakɛlikɛlaw min ye laadala furakɛlaw ye olu ka mangutuli n'o ye publicité ye o ka kɛ arajow ale ni télévision la Aki ko ko ale kɔni ye kunnafonidilaw k'u lakodɔnniya ko la k'a ɲɛfɔ u ɲɛna waleya in bɛ se ka jɔ cogo min ko nka k'a tɛ se ka ɲɛnabɔ olu sigi kun ye sa ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa jamanadenw u bɛ se ka kunnafoni sanuman sɔrɔ cogo min Gawusu Kulubali ko sariya min b'u bolo o b'u yamaruya k'a ɲini arajow ni télévision fɛ sa maa maa bɛ yen n'o bɛ furakɛliko kuma ni fɛnw fɔ olu si kana ye arajow ni télévision kan fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don u bolo u ni arajo tigiw na baara kɛ o ko hukumu kɔnɔna na Alain Foka na ale ye kunnafonidila ye a tun bɛ RFI la maa caman b'a ka kunnafoniw lamɛn a ko n'Ala sɔnna ma min ye septembre kalo nata in tile 8 ye ale bɛna a yɛrɛ tɔgɔ la télévision so sigi télévision so in k'a bɛ sigi Kinsasakaw fɛ yen n'o o ye Zahiri Kɔrɔ Faba ye ɲininkali min bɛ ka kɛ maaw la sa ale yɛrɛ ko k'a bɛ jamana minnu kɔkɔrɔma don a ko k'a bɛ jamana minnu dɛmɛ jamana minnu n'u ka kuntilenna kow ka da ale ye kosɛbɛ ko mun na ko télévision so in ma sigi olu fɛ yen fo ka taa sigi jamana la jamana min bi ni a sen kelen bɛ nanzaraw ka bɔliyaw la a sen kelen dɔ halisa a bɛ k'a yɛrɛ ɲini maa caman kɔni ye ɲininkali kɛ nin ko in na ko don nataw dɔrɔn de bɛ se ka o jaabi di maaw ma n'an seginna ka na an yɛrɛ fɛ yan Bakari Buware ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko ale de tun ye yɛrɛwolo sigi fɔlɔ mun sigilen don Assemblée nationale da la ka kɛɲɛ ni ATT ka fanga bin ye a ye ni tarata wuli ani jɛkulu caman o Bakari Buware ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la Buware ba ko a dayɔrɔ ko o kɔni bɛnna nin waati na a fatura alamisa don kɔni u y'a ka janajaw kɛ Ibrahima Kebe ale ye kibaruya in di k'a yira k'a fɔ ko ale ni Buware ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ko min ye a dayɔrɔ ko Ala k'o sumaya nin kɔni de bɛ dan sigi an ka kunnafoni telimanw na bi sɔɔni sisan an b'an munumunu an tɛ taa yɔrɔ jan an bɛ to sibi kelen in kɔnɔna na yan min ye Sala Babi ye an na ale bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'a fɔ ko min ye Sibi ye sanba de nana kabini midi moins fo ka na se 13h ma min ye san ye a bɛ ka na cogo min a bɛ ka na ten wa halisa a ma jɔ nka tilenin kɔni bɛ k'i kun bɔ yan'o cɛ an n'a lajɛ sa ka kunnafoni ka Sala Babi k'ale bisimila yaasa an bɛ se cogo min na an n'a bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya cogo min na ka kɛɲɛ ni CAS sigicogo CAS nacogo CAS bɛ ka baara min kɛ faranga minnu bɛ ka ye CAS ko la ka se ka olu bɛɛ lajɛlen da mɔgɔw tulo kan bɛɛ bɛ se ka faamuyali kɛ o la cogo min na an na olu da aw tulo kan sabula bi tilegan in na an bɛ guwa min kɔrɔ nin y'u ka amphi belebele de ye CAS amphi ale belebeleba in
min yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la maire yɛrɛ ko k'olu bɛ to ka n'u ka ɲɔgɔn ye kɛ ko yɔrɔ fɛrɛlen t'olu bolo président i ni tile an b'a ni tile Kassim Sibi min ye CAS ye an y'a ye k'a fɔ kalan min bɛ kɛ musow kunna o kɛrɛfɛ ko caman bɛ ka kɛ nka bi a ka d'an ye an ka occasion sɔrɔ an n'i ka kuma pour que i ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ye mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogo min na CAS yɛrɛ ye mun ye a nana cogo di. ok Kassim n b'i fo k'i ka jɛɲɔgɔn bɛɛ fo o ni jamana kunnafonidilaw bɛɛ fo ni jamanadenw bɛɛ jamana ɲɛmɔgɔw a kɛra a sira o sira ye k'u bɛɛ fo jamanako la o ni jamanadenya la k'an dɛmɛbagaw fana fo mun ye alimaw ye k'u fo u ka hinɛ n'u ka taasi k'a ɲɛsin an ka jamana in ma o n'an ka kɔkɔrɔma dɛmɛ n'o y'an jɛɲɔgɔn ye an ka jamana in ma i ko ko CAS ka a nana cogo di CAS minnu nana n'a ye o ye an jɛɲɔgɔn alimaw ye alimaw cɛkɔrɔba fila minnu ye Mali kanubagaw ye Mali dɔnbagaw ye n'u ka baara kɛra Mali kɔnɔ kelen dɔ n'o b'a fɔ ma ko Henri Papandi ale yɛrɛ tun bɛ coopération allemande na yan anw ka ɲɛmɔgɔ b'a don a ye baara caman kɛ jamana in na a mɛnna jamana in na jamana ɲɛmɔgɔ y'a don a yɛrɛ en 2009 u y'a kɛ chevalier de l'ordre national ye alimaw cɛla a ka Mali kanu kama ale filanan ye ko Gunta Robert ale de fana ye fɛn dayɛlɛ yan yatimɛw n'an b'a f'u ma ko orphelins musomanw denmisɛnnin musomanw minnu mansaw tanyana denmisɛnnin u faw n'u baw ni dɛmɛbaga t'u la a y'o so dayɛlɛ Mali la yan k'a kɛ dɛmɛ ye an nana don olu hami n'o baara ninnu n'o dɛmɛ ninnu kɔnɔ Mali la u ko k'u tɛ se ka u bɛɛ rentré la u bɛɛ sigilen bɛ Allemagne u si janfara kelen bɛ san 82 la kelen bɛ san 84 na mais u ko ko jamana in ye jamanaba de ye jamana barikamanen don k'u ye jamana caman kɛ farafinna u ye jamana caman kɛ hali Amérique yan fan ninnu na mais Mali de ye jamana ye mun ka se ka bɔ olu dusu kɔnɔ a b'u hakili la a b'u dusu kan u ko ko an bɛ se ka mun kɛ mun bɛ se ka olu to ka to Mali ko la hali bi ka dɛmɛ kɛ parce que u y'a ye ko bɛ ka taa sira min na 2017 depuis 2015 u ye nin sira in ye u ko an bɛna se yɔrɔ la olu ka an ka dɛmɛbaga ninnu u bɛna fɔ k'u b'u kɔ don an ka jamana in na mais n'u ko k'u b'u kɔ don n'u nana n'olu ka sira ye u tɛna se ka fɛn kɛ jamana in ye u ye ne wele k'u dalen bɛ na an jɛra san 20 kɔ k'an bɛ se ka ko dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ ko min bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mun na a bɛ se jamanadenw ma sans que a ka bali mɔgɔ wɛrɛ fɛ kɔkan mɔgɔ wɛrɛ fɛ mun na a bɛ se ni jamanaw bɛ se ka an ka Mali bɛ se k'a sɔrɔ an ka Maliba in o hakilina in an y'an sigi ka miiri u y'u miiri mɔgɔ yɛrɛ tun b'an fɛ a tuma Allemagne n'o ye Mali yɛrɛ ka lasigiden o tun ye Umu Sall tun bɛ yen mais ta don ka bɔbaga tun kɛra général Kansa ye an b'a fɔ a ka généraliya la o tun ye attaché militaire ye ne taara ne n'o ye ɲɔgɔn ye an kumana u ko jamana in ka d'u ye mais an bɛ se k'a kɛ cogo di ne ko bon an ye baara caman kɛ coopération allemande ye baara caman kɛ sɛnɛ ni décentralisation ni environnement ni fɛn caman kan mais kalandege fɛn dɔw kɔr'o kan Mali la mais musow fan fɛ n ko fɛn caman ma kɛ dɛ an t'a miir'o la u ko effectivement olu yɛrɛ hakilina ye musow dɛmɛni de mais ko musow bɛ se ka dɛmɛ cogo di u ko d'ailleurs musow ni musomaninw an k'u ma n ko bon o la n'i ye jamana in jateminɛ n ko an ye financement caman kɛ dɛmɛ caman kɛ sɛnɛ taasira la Allemagne y'a kɛ hali office la u y'a kɛ ka taa delta intérêt la ba bolo bɛ boli yɔrɔ min na ka taa fo kɔrɔnfɛla la u ka foro caman bɛ yen u ye mɔgɔw dɛmɛ o la n ko an ye hakilina min ta ka dɛmɛ kɛ an ka hakilina kuraya k'a bonya ka tɛmɛ kɔrɔlen kan an ye gɛlɛya minnu ye hakili dɛmɛ kɔnɔ an ka b'o kɔnɔ an ka taa ni dɛmɛ nɔgɔyalen o ye musow ye musow fana i ye sɛnɛ ye musow b'a bɛɛ kɔnɔ depuis n'a bɔra foro labɛnni na musow b'a kɔnɔ fo ka se sɛnɛdenw fɛn feereli ma n'a kɛra malo a kɛra nakɔfɛnw a feereli ma musow b'a bɛɛ kɔnɔ mais musow bɛ bayɛlɛmani kɔnɔ bayɛlɛmani in fana ye mun ye n'i y'a ta k'a ta depuis Kayi fo Kidali i bɛ jɛkulu de sɔrɔ musow fɛ u bɛ bayɛlɛmali kɛ u ka bayɛlɛmali u bɛ fɛn ɲɛnamaw bayɛlɛma mais
a bayɛlɛmani sankɔrɔtalen tɛ a bayɛlɛmani saniyalen tɛ a bayɛlɛmani dannen tɛ o la fo u ka dege k'u kɔkɔrɔma dɛmɛ o bayɛlɛmani saniyali n'a degeli n'a sinsinni kan o bɛ se ka kɛ cogo min fo condition caman fo dɛmɛ caman de ka k'u ye k'an ka kɛ cogo di ne ko ko bɔn an ka lajɛ Mali la an bɛ se ka an sigi yɔrɔ min k'a kɛ ko Bamakɔ kɔni kana bɔ a la an ka kɛ togodala musow ye gɛlɛya b'olu de kan ni nana kɛ Bamakɔ a bɛ kɛ jagokɛfɛn ye mɔgɔ wɛrɛw de bɛ k'a la minnu ma gɛlɛya tɛ minnu kan an y'an miiri ne ko ma n ko an ka région na ye a wagati la u tun ye Mali fan bɛɛ kɛ rouge ye ni Bamakɔ yɛrɛ tɛ n ko bɔn o kibaruya b'aw kan mais Mali fan si tɛ rouge ye o y'u ka kuma de n'a nana n'a ye réalité an b'a dɔn u ko bɔn n'u ko k'u bɛ na a ka gɛlɛn ko ne ka na n k'a lajɛ a bɛ se ka kɛ cogo min n'i ye sira sɔrɔ u bɛ tila ka na an b'a kɛ an ye o ko kɛ k'a miiri k'a lajɛ Mali fan ma bɛ se ka kɛ an nana lajɛ ne ye fɛn f'u ye Mopti région ka taa Tɔnbukutu ka yɛlɛ u ko ko o kɔni ye bande rouge ye o tɛ se ka fɔ an nana fo ka Sikaso ni Segu bɛɛ k'an ka yɔrɔ dɔ ɲini o ko si tɛ se ka kɛ bon k'an k'a kɛ yɔrɔ la yɔrɔ min wulikajɔ bɛ se ka kɛ n'u nana u bɛ se k'a ye parce que dɛmɛ kura don dɛmɛ min tɛ mɔgɔ coopération internationale ka bolo kan Allemagne yɛrɛ ka lasigidenw ka bolo kan fo Mali kanubaga minnu bɛ Allemagne olu ka fɛn don an k'a kɛ ani Malidenw Mali ɲɛmɔgɔ gouvernement ɲɛmɔgɔ k'a baara kɛ minnu bɛ n'a dɛmɛ n'u nana o fana k'a ye parce que ko tɔgɔ jugu caman b'an kan olu bɛ fɛ k'o kɛlɛ n'i ko k'i b'o kɛlɛ f'i ka ko kɛ mun bɛ se ka nɔgɔya mɔgɔw ma minnu b'a u ka nafolo don a la ne ko n ko bɔn an bɛ commission dɔ kɛ an bɛ mission dɔ kɛ an b'an yaala an b'a daminɛ Kulukoro région na a san an ko ko bɔn n'o bɛnna 2017 ma k'an k'a lajɛ nin na u bɛ fɛ ka min kɛ kalan b'a kɔnɔ est-ce que ministère de l'éducation ta tɛ se ka k'u ka tutelle ye u ko ko bɔn sɛnɛko fana b'a kɔnɔ est-ce que ministère de l'agriculture fana tɛ se ka kɛ a jamana an ko ko bɔn ko formation professionnelle fana bɛ yen mais u nana ye u ko ma ko sala problème ye min ye ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma a ka gɛlɛn i bɛ na n'i ka nafolo ye kumaɲɔgɔnya ka gɛlɛn f'an ka mɔgɔ sɔrɔ ani mun bɛ se ka ni ministère saba la don sira bɛ se ka sɔrɔ yɔrɔ min na ka nɔgɔya a tuma bɛnna ni Mamani Babi de tun ye ministre de l'emploi et de la formation professionnelle ne kuma dans ce cas an bɛ miiri k'a lajɛ an bɛ se ka ministère mun an bɛ se ka don mun kɔnɔ an n'u bɛ se ka kuma kɛ a k'a lase jamana ɲɛmɔgɔw ma an ka baara kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina kɔnɔ o n'u ka taabolo kɔnɔ o de la an ye Mamani Babi ka ministère ta an taara an y'a ɲini cogo cogo a kɛra ten an b'a fɔ o yɔrɔ la o ni ministre fɛn fɛn bɛ emploi kɔnɔ fo ka na se bi ma an b'u bɛɛ fo parce que u ye baara in nɔgɔya u ye jamana in taabolo wɛrɛ yira jamana in na mun tɛ hakilina mun ye o b'u bila jamana in kan an sera a ma a y'a nɔgɔya ani tubabuw kumana u ye mission fɔlɔ ta cɛ ni musow nana ne n'u saba an taara an n'a kumana a ko yɔrɔ dayɛlɛlen don a ye bon an ko k'an bɛ baara daminɛ mais bɛɛ k'an dɛmɛ hakilina na a bɛ se ka kɛ yɔrɔ min parce que an y'a ye k'u bɛna formation kɛ musow ni musomanninw k'u dɛmɛ n'a bɛ kɛ f'a ka kɛ yɔrɔ la yɔrɔ mɔgɔw bɛ se ka basigi yɔrɔ min mɔgɔw bɛ se ka yɔrɔ lasɔrɔ yɔrɔ min mɔgɔw bɛ se ka wasa yɔrɔ min bon sariya fɛn bɛ insécurité bɛ yɔrɔ bɛɛ lakanabaliya bɛ yɔrɔ bɛɛ hali n'i taara États-Unis i mana taa Faransi fan bɛɛ mais yɔrɔ dɔ ka fisa ni yɔrɔ dɔw ye an k'u ma an ka Manden kɔnɔna la yen Kulukoro région Kati cercle la bon jɛɲɔgɔn ni mɔgɔ min banna bɛɛ y'i ka yɔrɔ fɔ mɔgɔ mɔgɔ ni yɔrɔ proposé an bɛ yaala k'a lajɛ an ye mission dɔ sigi an yaalala fan bɛɛ k'a lajɛ mais an laban an taara hali Kati an labanna ka na nɛgɛla ninnu ni fɛnw bɛɛ kan ka ban an ye yɔrɔ caman na yen an nana an sera sigi yan a don ala ma hinɛ sous-préfet la o ni maire u y'an kunbɛn cogo min ne ni tubabukɛ Allemagne cɛkɔrɔba min bɛ ɲɔgɔn fɛ o tun ye GIZ directeur kɔrɔ de ko fɛ a ko n ma ko sala e ɲɛ bɛ mun na ne ko yan kɔni bonya tɛmɛna dan kan an ka ɲini na taabolo dɔw tun b'a kɔnɔ o taabolo ninnu ko an bɛ se k'a kɛ yɔrɔ jumɛn ni jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka sigiyɔrɔ d'an ma ka taa fo hectare 2 fo 5 la n'a ka ca n'a yɛrɛ an bɛ se ka fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ an t'a san parce que n'a banna tuma o tuma a bɛ sɛgɛn jamana de ma ko bon an bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ cogo di yɔrɔ min fana ni mɔgɔw wulila u bɛ se ka se k'a ye nɔgɔya la o ni yɔrɔ fana la mɔgɔ minnu cɛsirilen b'a ko la an nana ni saba bɛ dafara sigi a don kelen kama maire ni sous-préfet ye décision ta k'u bɛ hectare 5 d'a ma kumaɲɔgɔnya yɛrɛ la foli ni fɛn ko k'u b'a dan ko tɛ problème an nana ye fana sira fana la nɔgɔma Bamakɔ kɔnɔna bi
ka se yɔrɔ la ka bɔ Bamakɔ da fɛ Sibi ni Bamakɔ ɲɔgɔn tɛ aw yɛrɛ y'a ye kuma min don a bɛɛ y'a ye ni ɲɛ la an y'o ye an nana sɔrɔ fana tɔn bɛ yen musokulu tɔn minnu bɛ yan a ka ca Mali la n'a ɲɔgɔn bɛ yen musow faralen bɛ ɲɔgɔn kan u bɛnnen don u ka tɔnw fana a kodɔnnen don jamana ɲɛmɔgɔ fɛ parce que o fana tun b'an ka ko la f'an ka tɔn musow sɔrɔ minnu ka tɔn n'u ye récépissé b'u bolo n'u kodɔnnen jamana ɲɛmɔgɔ fɛ parce que ka yaala carré kɔnɔ ka mɔgɔw ta n ko kun t'an fana ma nɔgɔn an kun t'o la an ko k'an ka taa ni jamana ɲɛmɔgɔw ka taabolo ye u n'u ka laɲini u n'u ka sariyaw ye o de y'a to an ye olu muso ninnu an y'a ye ko bɛɛ bɛ yan an seginna an ye restitution kɛ ne ye rapport kɛ ne ko bon an ye sigiyɔrɔ sɔrɔ an ka danbu o ye Sibi ye la an ye Sibi kɛ an sigiyɔrɔ ye Ala n'o nɔgɔya an mɛn'o de kɔnɔna la an ye baaraw kɛ u ye papiyew bɛɛ d'an ma préfet ye yɔrɔ di tout ça la ayiwa mɛ bi a ye sigiyɔrɔ sɔrɔ mun ni mun de bɛ kɛ centre in kɔnɔ an filɛ yɔrɔ min na bi n'o ye complexe yɛrɛ ye mun ni mun de yɛrɛ de bɛ k'a kɔnɔna na kalan bɛ kɛ cogo di mɔgɔw bɛ ta cogo di bon en fait Kasim komi n y'a fɔ an ka hakilina in ani an dɛmɛ jɛkulu ninnu an bɛ taa ni jamana ka hakilina de jamana ka politique d'emploi u ka laɲini baara ɲini ni baara dege o ni baara di an ko k'an bɛ taa n'o ye an ka ko n'an y'a kɛ mɔgɔw bɛ kan ka mun faamuya centre in a créé a ma dabɔ pour que nafasɔrɔ ka sɔrɔ a la projet fɛ a ma dabɔ pour que an bɛ se ka nafolo ɲini a kɔnɔ a dabɔra pour que ka jamanadenw jamana kɔkɔrɔma dɛmɛ e ka a senkɔrɔma tintin n'a b'a fɔ ko aide ou appui aide au développement ni appui au développement nin sira in kan n'i y'a yɔrɔ ye an kɛlen bɛ ka fɛn bɛɛ bila en place i bɛ se ka a dege cogo min k'a k'i ye cogo min ka lafiya cogo min jɛkulu fila de don musow ni musomaninw muso ninnu tɔnw de don mais yɔrɔ in dabɔlen bɛ Mali bɛɛ de kama fɛn daminɛ na i tɛ se k'a jɛnsɛn fan bɛɛ i b'a lajɛ a daminɛ na i bɛ sigi yɔrɔ min na n'a bɛ se ka nɔgɔya a bɛ se ka taa cogo min dɔɔni dɔɔni i bɛ yɛlɛ fo ka jamana lafa o association muso tɔn minnu bɛ yen an y'a daminɛ ni Manden kɔnɔna ye an ni maire bɛ baara kɛ an ni maire b'a proposé an bɛ association an ye mɔgɔ yɛrɛ bila an ka agent ka enquête kɛ ka association fɛn fɛn bɛ Manden kɔnɔna na ka association essayer k'a dɔn bon minnu ka surun minnu dafalen don minnu bɛnnen don an n'u ka essayer k'aw dege an t'u dege fɛn na u tɛ fɛn min dɔn dɛ fɛn min b'u bolo kɔrɔ u bɛ fɛn min kan an b'o de ɲɛsira yir'u la a ɲɛ ɲuman fana yir'u la u k'a faamuya k'u bɛ se ka sɔrɔ o la o la f'an ka a sɛnɛ cogo yir'u la sɛnɛden ka ɲi a la a bɛ bayɛlɛma cogo min a bɛ se ka mara cogo min a feereko ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min o ye musow ta ye an b'u ta groupe la pour que an bɛnnen bɛ groupe la tuma o tuma n'an ye jɛkulu o ye Sibi musow ye wa ou bien muso groupe mun bɛna na kalan na muso groupe mun bɛna kalan na fan bɛɛ muso groupe k'a da sɔrɔsi musow firijatɔw olu musow nana yan bobow musow o ye hakɛ to a fɔ cogo de don olu nana a bɛ fɔ ten de o bon muso wɛrɛw nana yan hali silamɛ musow olu ka tɔn musow olu bɛɛ nana u ye kalandege kɛ pour k'a yira ko yɔrɔ in dayɛlɛlen bɛɛ ye n'i y'a ɲini an bɛ na an bɛ condition créer pour que an ni bɛ bɛn nacogo la i bɛ na i bɛ sigi n'i nana aw tɛ fɛn bɔ pour que aw bɛ sa a bɛ fɛn mais fɛn de bɛ d'aw ma parce que fɛn an b'aw la dumuni an b'aw la si an b'aw la dege nin fɛn bɛɛ de bɛ sara mais a bɛɛ bɛ projet ka fɛn kɔnɔ fɛn taasira kɔnɔ foyi tɛ bɔ aw ka taasira kɔnɔ maintenant parce que an bɛ mɔgɔ min dɛmɛ u bɛ sira dɔ de kan o sira in an b'a sinsin ye k'a sira dilan k'a ɲɛ filanan in ye musomaninw ye o musomaninw ani mun fana bɛ jɛ o kan ani municipalités mairies o ni région dɔw gouverneur tel que Tɔnbukutu gouverneur b'a la an bɛ musow ta u bɛ association musomaninw minnu ye kalan kɛ k'a dan sira n'u caman baara sira kan ka baara ɲini sira kan ka yir'u la an b'olu musomaninw ta n'i ye ɲinan ta yɛrɛ la ye an ka promotion ye an b'a fɔ ko commune bɛɛ k'a ka musomaninw di an bɛ fɔ commune bɛɛ ka musomanin 3 2 ou bien 5 di nan ta in na ani commission nationale de l'emploi et de la formation professionnelle CNT kɔnɔna la an n'olu b'a la o musomaninw de nalen ta o ni jɛkulu wɛrɛw musomanin tɔnw fana dɔw bɛ yen olu b'u ka musomaninw di muso jɛkulu tɔn dɔw b'u ka musomaninw di olu musomaninw de bɛ yan bi-bi in na u ka balo u ka fura u ka kalan a bɛɛ bɛ projet ka compte la an b'u dege bayɛlɛmani la k'u dege sɛnɛ kɛcogo la u k'u dege hali sɛnɛ bayɛlɛmani maracogo la u ni fɛn caman même adamadenya taabolo jɛɲɔgɔnya
an b'u dege u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn bɛn. O tuma maa tɛ wari bɔ ka na yan n'a ka di ne ye n bɛ n den bila a bɛ n'a tɔgɔ sɛbɛn o t'a la. n'o tɔgɔ sɛbɛn t'a la k'a fɔ k'i bɛ wari sara ko n'i tɔgɔ sɛbɛn. O t'a la. I bɛ na jamana fɛn sira dɔ de kan. Mɛriw ka sira. ou bien jamana ɲɛmɔgɔw ka sira. Jɛkulu ka sira ou bien jamana ka sira. O sira fɛn fɛn na. Ni tɔn dɔ b'aw bolo a bɛ se ka n'a ye laɲini kɛ sisan an b'a ta. a bɛ se ka na. N'i nana an b'a lajɛ est-ce que i b'an ka fɛn kɔnɔ an ka taabolo kɔnɔ i si o ni parce que an t'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ kan an t'a kɛ kan wɛrɛ la an kan kelen bɛ o tubabukan ye bɛɛ bɛ dege o tubabukan la f'i ka kɛ 6-7e niveau la ka na fo peut-être n'a ka di i ka tila université la diplôme wɛrɛ ka k'i bolo master ka k'i bolo o si tɛ baasi ye mais a ka kɛ si fana la si min bɛ taa san 16 la ka na san 22 la san 22 fo san 24 o si tɛ baasi ye bon o de y'an ka exigence yɛrɛ i kana kɛ musomanin fana ye mun lajɔlen don o bɛɛ ye gɛlɛya de ye. Parce que i tɛ se ka kalan kɛ o kɔnɔna na. I tɛ se ka kalan k'o kɔnɔna na u bɛ kalo 6 in kɛ kalo 6 in na kalo kalo u bɛ tile 4 sɔrɔ ka t'u ka so o tile 4 kɔnɔna n'u bɛ taa an bɛ wari d'u ma u ka musakaw n'u ka fɛnw u bɛ se ka fɛn minnu ɲɛ n'u yɛrɛ ye o ka parce que n'i nana nafolo fɔ dɔw kana taa bila u denw na. An b'a kana n'a wari yɛrɛ président. An tɛ sɔn ko n'a bɛ dɔɔnin bɔ k'a sɔrɔ an tɛ tobili kɛ so e tɛgɛ falen bɛ bɔ wari la ka na. Mɔgɔ de sigilen bɛ yan. An b'a fɔ ko i ye min minɛ yen fɛ nana yɛrɛ. Dɔgɔkun tile 7 tobilikɛlaw de talen bɛ yan u bɛ tobili k'u ye. Muso ninnu u bɛ tobili k'u ye denmisɛnninw ka daraka u ka tilafana ka surafana o de y'a to hali dɔgɔtɔrɔso an y'a jɔ Kalasa kɔnɔna na an m'a jɔ Sibi an ka centre kɔnɔna na pour que bɛɛ bɛ se k'a lasɔrɔ denmisɛnninw bɛ furakɛ u ka fura wagati kɔnɔ o bɛɛ b'an de bolo. Kalo 6 in kɔnɔ. Kalo 6 in kɔnɔ. O ma ni i nana kalo 6 kɔnɔ e yɛrɛ tɛ foyi kɛ sa ni ka kalan kɛ. I tɛ foyi kɛ ni kalan tɛ o fana an kelen bɛ ka musow ni ɲɛmɔgɔ de b'u kunna a musomanin si tɛ yen ko ne bɛ mun tɔgɔ dɔn n t'a dɔn n tɛ se ka nin si jira ko nin bɔra mɔgɔ wɛrɛw de bilalen bɛ parce que a ko taabolo ka gɛlɛn kojugu. Ka gɛlɛn dɛ. Muso ni musomanin ka kungo ka gɛlɛn diɲɛ ko bɛɛ k'a ta yan fo diɲɛ dan o de y'a to an kelen bɛ ka même gardien mɔgɔ minnu kan ka fɛn u bɛɛ ni minnu bɛ ɲɔgɔn sira la u ka dumunikɛyɔrɔ n'a y'a ye u ni mɔgɔ si tɛ ɲɔgɔn ye i bɛ se ka na ka tile kelen kɛ mɔgɔ 100 bɛ se ka kɛ yan kɔnɔna na fo mɔgɔ 100 i bɛ na i bɛ taa i n'u tɛ bɛn u b'u ka dayɔrɔ la u ka chambre bɛ yen u ka dara u ni dara tɛ na u ni birifini tɛ na u ni serviette tɛ na u ni safinɛ tɛ na o bɛɛ bɛ d'u ma dɔgɔkun o dɔgɔkun safinɛ bɛ d'u ma u ni omo mugu bɛ d'u ma pour que u ka fɛnw kan mais u bɛ don fini min dɔn tenue an b'a fɔ o ma ko tenue o bɛ d'u ma tenue 2 bɛ don dɔgɔkun kɔnɔ baarakɛ tenue u bɛ taa dege kɛ n'u ye tenue o bɛ d'u ma u bɛ hali sport bɛ kɛ u bɛ éducation farikolo ɲɛnajɛ samedi dimanche pour que k'u fari bɔ ɲɔgɔn na ka télévision bɛɛ bila u ye u b'u diyaɲɛ kulonkɛ kɛ pour que u kana kɛ degun kɔnɔna na u kana kɛ miiri kɔnɔna na u kana kɛ ɲɛnafin kɔnɔna na u ka se ka kalan kɛ. Ayiwa président o ye yan ye n'o ye campus ye kalan bɛ kɛ yen o ye kɔni ye kalo 6 ni ninnu bɔra sisan maa wɛrɛw bɛ don mais anw ɲɛ bɛ fɛn wɛrɛw la minnu bɛ yen bi n'olu nafa ka bon sabula an y'a ye k'a fɔ musow ka nakɔ a ye dɔ kɛ olu ye muso yɛrɛ y'a jira an na k'a fɔ ko yɔrɔ 9 ɲɔgɔnna bɛ u bolo bi an ye ji fana ye bɔnni fontaine sigilen don fo 10 a yɛrɛ ne ma nin yɛrɛ ɲɔgɔnna ye fɔlɔ yɔrɔ la yɛrɛ ni yan tɛ parce que mana dɔ de bɛ d'i bolo i bɛ t'o da jibono in sanfɛ carte tigi i b'o da sanfɛ ji bɛ k'i kun o ka tɛmɛ ka bɔ yen courant fana an y'o fana ye k'o compteur yɛrɛ kun fɔlɔ ye dugutigi fɛ yen an b'a daminɛ ni kɛnɛya ko ye mun ye aw sen don kɛnɛya la nin ko in na k'a sɔrɔ aw ka kɛnɛ b'aw bolo fɛn bɛɛ b'a kɔnɔna na aw ka labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛlen don. Kasim n ko n b'o de fɔ an bɛ an dɛmɛjɛkulu mɔgɔ ninnu fo Alimaw n'u sigilen bɛ fondation dɔ kɔrɔ n'a fondation ɲɔgɔn tɛ Europe bɛɛ a ka bon ni Allemagne fondation bɛɛ ye u ta y'u ka nafolo ye u b'u ka nafolo don yɔrɔ min na yɔrɔ min u b'a dɔn k'a bɛ bɛn u b'u ka nafolo don farafinna nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali la a nafolo donni u wasara la ka wasa fo ka se wasa dan na fo k'a fɔ ko u bɛ yan u t'u ta don yɛrɛ dɔn fo ni an ko k'a ka ɲi don olu ka hakilina na i tɛ se ka dɛmɛ kɛ ka dan sira o fana ka dɛmɛ e min bɛna ka dɛmɛ k'an ka dɛmɛ fan dɔ ta k'a di o mɔgɔ wɛrɛ ma u k'u ka dɛmɛ u bɛ s'a la u bɛ s'a kɔrɔ u bɛ se ka fɛn kɛ n'an nana kɛnɛya taasira la n'an taara kɛ kɛnɛma mun na an ko mɔgɔw bɛ dalajɛ yan n'i ye tile dɔ ye par exemple muso minnu bɛ na formation na jɛkulu ninnu u muso 30 u ni musomanin 60 ni kɔ bɛ u ni yan baarakɛlaw mɔgɔ 100 ni kɔ bɛ se ka kɛ yan kalo kɔnɔ ɲɔgɔn kan maintenant olu la bana bɛ se ka k'a la an ni dɔgɔtɔrɔso ka jan Sibi c'est vrai dɔgɔtɔrɔso bɛ yen mais an bɛ Kalasa kɔnɔna na an n'o de ka surun dɔgɔtɔrɔso tɛ yen c'est vrai fɛn dɔ ŋaniya bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo mais sɔrɔ t'a bɔ u ma s'a yɔrɔw ma Kalasa b'a yɔrɔ la Kalasakaw yɛrɛ y'u miiri ka dɔgɔtɔrɔso jɔ an nana an y'a ye an ye fɛn min kɔnɔ an ko
ninnu ka dɔgɔtɔrɔso u yɛrɛ de ka ko jɔlen don n tɛ se ka u ta mais nafolo b'an bolo n'i ko k'i bɛna mɔgɔ dɛmɛ a ka kɛ mɔgɔ kɛnɛma ye dɛ n b'i dɛmɛ n bɛ nin k'i ye o ka sɔrɔ i ka kɛnɛ ne bɛ se k'a ka kɛnɛya k'a dɛmɛ a kɔnɔ ni se b'i ye i b'a kɛ alimanw ko ko an bɛ se ka dɛmɛ kɛ kɛnɛya kɔnɔ an ka dɔgɔtɔrɔso jɔ mun bɛ se ka anw minnu bɛ yan baara la an bɛ sigi yan an ka baarakɛlaw so b'u bolo u bɛ yan minnu bɛ na dege la u bɛ yan an fobagaw fana bɛ na an teriw bɛ na denmisɛnnin minnu bɛ na dege la u ni muso minnu bɛ na olu ka kɛnɛya ko n'an ko k'an b'an ɲɛ cɛ a kan a bɛ gɛlɛya n'an ko ko ni fɛn sɔrɔ an b'u ta ka taa n'u ye n'an ko k'u ta ɲɛ sira la an ma na ni dɛmɛ ye an ye ko wɛrɛ ye pour que an ka dɛmɛ yɛrɛ lafa an ye o dɔgɔtɔrɔso in jɔ kɛnɛyaso in jɔ kɛnɛyaso an y'a jɔ Kalasa kɔnɔna na o kɛnɛyaso in ni n'aw yɛrɛ tɛmɛna n'a y'a ye an y'a inauguration kɛ o san ani ministre Bakari Kɔnɛ o ni jamana ɲɛmɔgɔ wɛrɛw an y'a kuru kari kɛ fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ a lit a fɛn ka pharmacie fɛn bɛɛ k'a kɔnɔ mais comme a baarakɛla tali ta an ka yamaruya kɔnɔ mais a dɛmɛni a so jɔli n'a fɛnw o kɔni b'an ka sɔrɔ kɔnɔ o se b'an ye k'a kɛ hali ni a kɛnɛya a docteurs n'a infirmiers tali sisan o t'an ka baara ye mais an bɛ se k'u dɛmɛ a sira kan an y'o jɔ maintenant tɛmɛbagaw n'i ye nin sira in na ye ka bɔ Bamakɔ ka taa fo Kuremali Sebenikɔrɔ ka taa Kuremali kɛnɛya yɔrɔso ba ka dɔgɔ sirada la an dun y'a ye sira in kelen bɛ sira in bɛ fréquenter kosɛbɛ sira in bɛ laboli kosɛbɛ surtout port ko min bɛ Laginɛ an ka port min bɛ Laginɛ an bɛ taa yen ka segin mɔgɔw ka taa ni ka segin ka ca et Sibi nana kɛ fana Mande nana kɛ Sibi sira in kan yala yɔrɔba de mɔgɔw yɔrɔ ɲɛda yɔrɔba de mɔgɔw la o ni mɔgɔ bana na mɔgɔ sɔrɔ a sira kan i taa yɔrɔ ko bɛ gɛlɛya an y'a miiri o bɛɛ la o kɔrɔ tɛ ko yɔrɔ tɛ Mande kɔnɔna na mais sirada la a ka gɛlɛn c'est vrai kelen bɛ Sibi kɔnɔ mais an ko k'an bɛ fɛn don mun bɛ se ka mɔgɔw wasa kosɛbɛ o de na dɔgɔtɔrɔso in jɔra mun donna la miliyɔn caman don CSCOM na mun bɛ don CSCOM kelen na o 4 de donna la a n'a liw n'a fɛn bɛɛ foyi tɛ yen ko mɔgɔ ka fɛn donni n'a kɔnɔ projet de y'a bɛɛ ta sinon an nana dege nin tan kama an ko k'an bɛ na dege nin bayɛlɛmali kama mais fɛn caman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ an sigida la o ni an bɛ yɔrɔ min na an ka se k'o ko kɛ vraiment ka ŋɔni dɔ bɔ jamana ɲɛmɔgɔw sen na o ko n'o ye mairies ni gouvernement ka service daw minnu jɔlen bɛ n'a ko ye o de nana ni dɔgɔtɔrɔso in ayiwa nakɔtigi ninnu muso nakɔtigi in fana ka parce que an y'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ muso yɛrɛ dɔrɔn tɛ muso minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu bɛɛ ye dɔ sɔrɔ nakɔko in na Kasim n'i ye projet in ka fɛn jateminɛ an ka taabolo jateminɛ bi na ka taa 2017 la ni an bɛ 2024 san 7 in kɔnɔ an nana miiri n'a fɔra ko dɛmɛ o ni senkɔrɔma dɛmɛ aide o ni appui an b'o fila de kɔnɔ fɔlɔ de kun ye appui au développement ye mun na formation sira kan dɛmɛ senkɔrɔma dɛmɛ mais dɛmɛ an nana ye k'o fana ka kan an bɛ mɔgɔ musow former an b'u former c'est vrai an y'u sɔrɔ an tɛ fɛn kura si kɛ u bɛ mun na an b'o de sira ɲuman yira k'a sankɔrɔta an tɛ se k'an disi fana dayɛlɛ ka bɛɛ ta mais fɛn min b'an bolo f'an y'a ɲini de k'o fana kɛ k'a ɲɛ fo ka wasa kɛ fo mɔgɔ wɛrɛ ka o ye k'o ta sira fana ta ni dɛmɛ n'i bɛ fɛ ka jamana in dɛmɛ kɔni dɛmɛ sira ɲuman kan n'i bɔra kɔ kan ka na k'i bɛ na n'i ka nafolo jamanadenw bɛ mun fɛ an b'o sira de yira mun kan ka jamanadenw ma fana an b'o de yira ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ na i k'i ta fara o kan i b'o ka taa n'o taabolo ye o de nana ni nakɔ in ye an bɛ sira 4 de kan nakɔ in b'o la n'a b'a fɔ ko agriculture ni maraîchage b'a la an bɛ énergie eau et électricité an bɛ santé kan n'an ye dɔgɔtɔrɔso min fɔ an bɛ éducation kan n'o ye ekɔliso jɔ o ni ekɔlidenw dɛmɛni ye maintenant mun ye sɛnɛ ta in ye o de ye nin ye muso ninnu bɛ na dege la musojɛkulu ninnu n'u nana dege la u bɛ sɔrɔ k'a fɔ a ye tuma la an bɛ bayɛlɛmani kɛ parce que aw ko bayɛlɛmani la pour que i k'a kɛ ka ɲa f'i ka sɛnɛden bɛ ka ɲuman bɛ se ka kɛ bayɛlɛmani n'i ye nunkuruni ta bi n'i ko k'i bɛ mangoro jalan kɛ nunkuruni fo n'a kɛra an kɔrɔnfɛmɔgɔw ni surakaw ye Mauritaniens ye sinon mɔgɔ si tɛ nunkuruni kɛ mangoro bayɛlɛmani ye an kɔni b'a dun mais n'i ko k'i bɛ bɔ n'a ye k'i bɛ nafa sɔrɔ a la n'i ko k'i b'a kɛ mangoro jalan i tɛ se k'o kɛ mais an b'a fɔ ko nin yiriden yen de an bɛ foli kɛ an ka vraiment jamana sɛnɛbaga degew la n'o ye IR ni service d'agriculture ye baara caman kɛra jamana in na a ma se an ka bɔ ko kan ka taa fɛn dɔw ɲini an b'a fɔ ye a bɛ nin kɛ bananku n'a ko ko cɛkɛ bɛ bɔ yɔrɔ maliyɛn caman ɲɛna cɛkɛ bɛ bɔ Côte d'Ivoire ni Benin ni Togo de ka na k'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ se ka cɛkɛ kɛ a fa bɛ ɲa n'u ta ye an ko bɔn bananku kelen de b'a kɛ bananku b'an bara a ma fɛn gɛlɛn tɛ jima yɔrɔ a ye ji ɲini aw ka kɛ tan an b'a kɛ tan a fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ an bara bon an ye fɛn min kɛ kalan na musow ye u ka suma bayɛlɛmali la ka fɛnw na an nana sɛnɛ taasira mun yɛrɛ surasiw yɛrɛ an ka firijatɔ ninnu an balimamuso na an denmuso minnu b'a la u n'a muso minnu olu yɛrɛ caman nana ye ko a ye nin fɛn kɛ an ye mun ka d'an ye dɛ o ye nakɔ in ye
Ani nakɔ in ye c'est vrai suma bayɛlɛma an bɛ taa an b'a bayɛlɛma an bɛ fɛnw san mais nakɔ in foyi tɛ nin bɔ est ce que a bɛ se k'an dɛmɛ an ko tiɲɛ don n'an ye fɛn kan mais nin dɛmɛ in t'an ka fɛn kɔnɔ mais n b'a lase an dɛmɛjɛkulu ma tubabuw ma Allemagne ka se k'aw dɛmɛ ko an bɛ se ka kuma fɔ u k'a ye n ko mais wasa kɔni kɛra aw ka kalan ninnu kɔnɔna na rapport u taara u y'a ye u yɛrɛ nana u y'a caman ye an bɛ fɛn fɛn kɛ an t'a la ka lajɛ tubabuw bɛ na u b'a lajɛ kalo fila u bɛ na u n'u sen jɔ Mali la k'a lajɛ hali n'a fɔra k'u kana na tuma min Covid u nana wagati gɛlɛya fɛn fɛn n'a fɔra k'u kana u bɛ na u nana u y'a ye ne ko bon u y'a ye an bɛ se ka mun kɛ an b'a lajɛ n sera n ye réunion kɛ comité dɔ b'an bolo n'an b'a fɔ o ma ko comité consultatif an ni jamanaden dɔw bɛ ɲɔgɔn kan minnu ye kodɔn dɔw kɛ ko dɔw la sira dɔw kan an n'u bɛ hakilina falen olu bɛ ne kɛrɛfɛ k'an bilasira pour que ne fana bɛ tubabuw bilasira an kan ka mun kɛ mun ka ɲi mɔgɔw ma musow ka association présidente n b'a fɔ nin kɛnɛ in na Jɛnɛbu o ni Sibi maire yɛrɛ k'a fɔ ayiwa président nakɔ in pour que k'a laban u ka ɲini laɲini de u b'aw kan ka nakɔ o de nana ni nakɔ in kɛli ye an ye nakɔ fɔlɔ kɛ Sibi musow ye nakɔ in ye siraba ta nakɔ in na an ko k'i tɛ se ka nakɔ kɛ tant que i m'a lakana ka clôturer k'a la kori n'i m'a lakori an bɛ yɔrɔ min na Bamakɔ dafɛdugu na baganw bɛ don a kɔnɔ o b'a cɛn i tɛ se ka nakɔ fana kɛ i ma ji di mɔgɔ ma kɔlɔn tɛ ji di cogo ye an bɛ forage kɛ k'a ko bɛɛ ta k'a charger a nakɔ ninnu na an dɔgɔyalen 25 millions 30 millions ye an b'a labɛn ka village ɲɛnama hectare kelen na an ye village k'a la ka fɛn bɛɛ k'a la hali a nakɔ siw an bɛna ka technicien bila k'i suit ka a fɛnw danfaraw ni fɛnw bɛɛ dilan ka planches k'aw dege a bɛɛ la ka tila ka arrosoirs a baarakɛminɛnw k'a dɔw di dɔ ma burɛtiw pelles o ni arrosoirs k'a d'u ma k'u dɛmɛ n'a ye an y'o de kɛ ka musow dɛmɛ n'a ye musojɛkulu dɔ ko ka fɛn de d'olu ma baarakɛminɛnw pour que bayɛlɛmani mɔgɔw ka laɲini tɛ kelen o de nana ni nakɔ in cayali ye nakɔ in nafa ye min ye a nakɔdenw ji in de yɛrɛ nafa ka bon n'a bɛɛ ye an y'a kɛ yɔrɔ caman na i b'a sɔrɔ jiko gɛlɛya b'u kan ɲinan tilema in na a ye nafaba de ɲɛ an y'a kɛ yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔw bɛ ji tata min k'a la k'a min u yɛrɛ t'o sɔnni kɛ n'a ye voilà o de ye nakɔ in ta ye président an ye école ko faamu an ye courant ko faamu an ye jiko faamu mais an bɛ fɛ ka min dɔn sisan complexe agricole in o nafa bɛna na kɛ jumɛn ye a la parce que o fana farala campus kan sisan bon campus in yɛrɛ ye an bɛ se k'a fɔ bloc administratif de don an kɛlen bɛ ka service k'a la ka salle de formation k'a la ka denmisɛnninw si so an ye siyɔrɔ min dilan a la a bɛ en fait mɔgɔ 100 ɲɔgɔn siyɔrɔ dilan a la mun ye mɔgɔ minnu bɛ na dɔrɔn tile filanin kɛ la o ni minnu bɛ kalo wɔɔrɔ kɛ la an nana ye ko bon an ka kɛnɛ ɲini kɛnɛ minnu bɛ kɛ i bɛ mun ye k'a dɔn k'a kɛ o ye complexe agricole ye n'a inauguration kɛra donc n'i ye kalan kɛ sisan yan lawaleyali baaraw ka se ka taa i bɛ t'o kɛ complexe o ka fisa an ka taa yɔrɔ ɲini yɔrɔ min kan mais o de y'a to an ye complexe an ye hectare complexe in tilalen bɛ yɔrɔ 3 de hectare 5 in hectare 2 bilalen bɛ sɛnɛdege dɔrɔn kama i mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛna kalan kɛ yanni ka bayɛlɛmali kɛ an b'a ɲininka i bɛ nin ɲɛdɔn wa i delila ka nin ye denmisɛnnin dɔw nana de b'a la k'u dɔw ma deli ka bananku sun ye dɔw nana u ma deli ka foronto sun ye dɔw nana u ma deli ka gɔyɔ yɛrɛ den ye dɔw nana yiriden dɔ bɛ u t'a dɔn an b'o yiridenw n'a bɛ Mali la n'a b'an ka recherche mɔgɔw y'a découverte kɛ n'a kodɔnnen b'an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o n'an ka service d'agriculture fɛ olu an ye hectare 2 bila hectare 1 bilalen bɛ baara bayɛlɛmani yɔrɔ na n'a bilalen bɛ a kɛnɛ bɛ yen an nana ni fɛnw ye parce que n'i ye musow ka tɔnkulu Sibi Setulu n bɛ se k'a f'i ye Kasim mɔgɔw ɲɛna ko Burukina Setulu bɛ yɔrɔ yɔrɔ Setulu si tɛ yen ko ne delila k'a ye ko ne y'a di mɔgɔ ma k'a k'a ka ɲi ni Sibi Setulu ye muso minnu b'o kɛ a Setulu ɲɔgɔn tɛ yen Sibi an y'a bila ka taa Allemagne laboratoire dɔ la u y'a ye hali bana min bɛ tubabumusow ni tubabuw bolo la u nana sɔrɔ k'a dɔn k'a b'a furakɛ u ye Sibi Setulu ne yɛrɛ ye a si k'a kolo an y'a kɛ kantine kɔnɔ a kilo 100 fu 100 ou bien 80 ɲɔgɔn ka taa n'a ye Allemagne u ka taa k'a lajɛ a ko bɛ cogo di k'an ka tiga k'a kɛ fɛn kɔnɔ ka taa n'a ye u k'a lajɛ ka taa kɛ cogo min bon toro minnu lajɛ u ko k'an ka tiga in usine kelen de bɛ yen Allemagne bɛɛ kɔnɔ n'u kɛlen bɛ ka autoriser a ka cannabis u ka drogue bulu in n'a b'a tulu bɛ bɔ k'a feere pharmacie ma o usine kelen yɛrɛ taara k'a ɲɛ d'a kan an k'u ma ko est ce que aw bɛ se ka an ka tiga lajɛ n'a bɛ se ka kɛ tulu ye minnu fɛ an ye tiga bila ka taa u y'an ka si n'an ka tulu a denw bɛɛ bɛ yan k'a lajɛ u ko k'an ka tulu sigi tiga Sibi kɔnɔna na Mande tiga a tulu nin tɛ se ka a tulu kɔni olu ma deli k'a ye tulu ɲumanba hali a tiga bolo a tiga kisɛ n'a fɛnw a tiga faraw a bɛɛ bɛ se ka dun complexe in jɔra pour que muso minnu bɛ na olu jɛkulu kɛnɛ min bɛ na jama min bɛ na u bɛɛ ka se ka baara k'o kɔnɔna na bagan fana an ye kɛnɛ hectare 2 fana bila bagan mara ba
misi saga ɲina y'a ye sibi kɔnɔna na mɔgɔw tellement que bagan gɛlɛyara fɛn fɛn ka gɛlɛn mɔgɔw ma an ka sigida la sibi kɔnɔna mande kɔnɔna na u bɛ se k'a lasɔrɔ nɔgɔya la o ni da nɔgɔman na mɔgɔw tun bɛ taa bɔ yan seli mana se seliba ka taa fo Bamakɔ ka taa garabali ni fɛnw na ka taa misiw san a da ka gɛlɛn u tɛ misi ɲɛnama sɔrɔ an kɛlen bɛ ka docteur vétérinaire ta a sigilen bɛ a n'a technicien ka bagan yɛrɛ de ka embouche n'an b'a fɔ embouche ka bagan mara kɛ saga ba misi o ni ba nɔnɔ n'a fɛn bɛɛ hali ka fromage bɔ tubabuw ye fromage y'an ba la u ko ko kuma de b'a la k'u dɔn ko nin ye fɛn k'a ka dɛmɛ mais o bɛɛ bɛ yan an nana dɔn fana i mana taa so o so kɔnɔ ba mara i b'a sɔrɔ du muso dɔ kɛlen bɛ ka ba mara ka sɛ fana an ka sɛ farafin sɛ in ka tila ka ba don a la fana k'a jira ko nin de ye sɛ ɲuman ye nin de dungani ka di pour que ka mɔgɔw bilasira u ka na u k'a lajɛ hali kulukulu min bɛ jɔ sɛ kulukulu min bɛ jɔ ni bagan kɛnɛ fɛn min dɛ k'a jira mɔgɔw la e bɛ taa ka taa nin fɛn don nin na ka i ka pariki dilan ni nafoloba in don mais n'i ye nin ta n'i ye nin kɛ tan a bɛ se k'a kɛ i ka baganw tɛ tɔɔrɔ yɛrɛ i tɛ nafoloba da la mais ka tila ka sɔnnikɛ yɔrɔ min fana n'u b'a fɔ k'u taa gutu k'a jira mɔgɔw bɛ taa fɛn min san Europe miliyari ni miliyɔn caman na u t'a dɔn k'a fɔ ka ale matière a tɛ n'an ka fɛn tɛ taa n'an ka dugu climat tɛ taa n'an ka tile n'an ka fiɲɛw n'an ka dugukolo fɛnw tɛ taa n'u bɛna to n'a bɛ ji seri an ko nin si tɛ ko ɲuman ye nin bɛɛ ka gɛlɛn a ye fɛn ɲini mun b'aw bara i bɛ arakɔri kelen san fɛn bɛɛ don miliyɔn kelen yan an bɛ se k'a jira i bɛ wa naani wa wɔɔrɔ don a la i bɛ arakɔri san arakɔri ɲuman da gɛlɛn ma tɛmɛ wa duuru kan o ni ji mun bɛ seri o kunkolonin i bɛ toliye dɔ ɲini nɛgɛ baarakɛla dɔ u bɛ sen don a la i b'i ka foro bɛɛ sɔn n'a ye k'a sɔrɔ i ma taa mun bɛ san farajɛla ka na n'i b'a don dugukolo n'a bɛ ji seri n'a tɛ se ka mɛn i bolo i ka nafolo da n'a tiɲɛna fana kungo bɛ t'a la an bɛ taasira de yira mɔgɔw la o ni taabolo de yira mɔgɔw la mun bɛ se ka nɔgɔya complexe in o de kɛlen bɛ an kan ka tulu bɔyɔrɔ kɛ yen an kan ka bananku si yɔrɔ yir'u la par exemple muso minnu bɛ ka situlu kɛ yan u n'u ka baarakɛminɛnw bɛ na u bɛ tiga minnu par exemple n'i bɔra Bamakɔ ka na commerçant minnu bɛ bɔ yɔrɔ la ka n'u ka tiga san u ni Laginɛ ka n'u ka tiga san da gɛlɛn na par exemple ni tiga kilo bɛ dɛrɛmɛ 14 na an b'a fɔ a ye na an b'a layɛlɛ pour que u bɛ se ka nafa sɔrɔ commerçant de bɛ na k'u ka prix jago kan an b'u yɛrɛ de hakilina prix ta pour que k'u dɛmɛ u bɛ se ka bɔ sɔrɔ u ka jago kɛ u ka sɛnɛkɛden yɛrɛ tun bɛ ne ɲininka o la n ko tuma na minɛn ninnu bɛ taa cogo di u bɛna feere cogo di aw bɛna mun de kɛ pour que u ka se ka feere parce que n ye tomati jalan ye aw bolo ba nɔnɔ bɛ yen fɛn caman bɛ yen o jalanw bɛ yen gariw bɛ yen tapiocaw bɛ yen a ka ca kojugu. bon an tɛ en fait jagokɛ projet ye. aw t'a feere. c'est comme minnu ye usine dayɛlɛ ka tulu ni fɛnw nɔnɔ an tɛ feere la mais an kɔni b'a jira n'i nana i bɛ se k'a ta parce que minnu bɛ na formation na sisan musomanin minnu bɛ yan olu de bɛ nin baara in bɛɛ kɛ an bolo tɛ don foyi la an tɛ mɔgɔ si ta k'a sara k'a fɔ ko ka fɛn bayɛlɛma mais n'i ko k'i bɛ feere kɛ f'i ka fɛn ɲuman feere fɛn ɲuman fɛn saniyalen olu fɛn tɔ minnu bɛ to olu de bɛ to folikɛla minnu ni lajɛlikɛla minnu bɛ tɛmɛ an bara par exemple n'i ye di lajɛ jaba di b'a la a di fɛnw jɛlen bɛ yɛrɛ didenw ni fɛnw a sonu an bɛ di ɲuman kɛcogo yira n'i nana n'i ko k'an ka fɛn jɛri i bɛ di ta i yɛrɛ ɲinɛna woso kɔ woson bilenni mun kun yɛrɛ tun na an b'a jira mɔgɔw la ko chipsi denmisɛnninw bɛ mun dun ko chipsi woson jalanin sugunin dɔ f'a fɛlɛfɛlɛlaman don an b'a jira an b'a fɔ musomaninw bon n'aw taara u ni musow n'aw taara voilà nin woson si mɔgɔw kun famana ka woson bilenni an kɛlen bɛ ka woson bilenni don ba la a tununnen don woson bilenni bɛ u b'a minɛ u b'a laja u b'a feere tomati an b'a jira fana ni tomati bɔra sisan musow bɛ tomati n'a u taara n'a ye sugu la sisan n'a fɛnna dɔrɔn dɔw yɛrɛ bɔra dɔw bɔra ɲɔnɔ ka na u ko ko tellement que tomati bɛ caya n'u seginna n'a ye u b'a ɲini ka prix n'u ma se ka segin mara yɔrɔ t'u bolo u b'a feere an b'a f'i ye a ye na n'a ye an b'a laja cogo yir'u la a bɛ tigɛ cogo min pour que a ka ja ka ɲa o de bɛ complexe la olu kɛcogo ɲuman u ni jaba ta ni jaba fana tula hali jaba kɛnɛ marali cogo b'an bolo tulu bɛ yan fɛn dɔ maralen b'an bolo u bɛ mara fɛn kɔnɔ a bɛ san 2 bɔ an b'a kɛ cogo yir'u la voilà i bɛ se frigo t'i bolo congélateur t'i bolo mais i bɛ se k'a mara mais mara cogo dɔ experts b'an bolo o ni spécialistes b'an bolo an b'u sara olu de bɛ na ka nin ɲɛbila sira in yira mɔgɔw la ka fɛn fɛn bɛ ka nɔgɔya jamanadenw ma pour que k'a f'i ye bagan mara in t'a la misi la an ye misi min feere ɲinan an t'a feere yɛrɛ parce que an bɛ se ka misi san n'a ye misi san misi bɛ kalo 5 fo kalo 4 k'an bolo an bɛ na k'a di pour que mɔgɔw bɛ se ka nɔgɔya kɛ a bɛ fɔ de ma ko c'est comme a subventionné don fɛn fɛn ye dɛrɛmɛ 10 aw ka se ka nɔgɔya kɛ mɔgɔw parce que gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan du minnu farala ɲɔgɔn kan ka misi san yanni n'u ka se ka lahiya san a bɛ du 15 bɔ olu de nana ka na misi san fɛ yan ɲinan mais u b'a dɔn misi nin tɛ misi jagoko misi ye u b'a dɔn fana nin tɛ misi gansan ye saga fana an b'o de kɛ o de y'an ka fɛn fɛn mais a bɛɛ bɛ kɛ denmisɛnnin minnu bɛ na u ni muso minnu bɛ na ladegeli kɛ olu de ka hakilina kɔnɔna na u n'olu ka wulikajɔ kɔnɔna na a tɔ minnu bɛ to an b'a jira mɔgɔw la voilà a kɛcogo filɛ nin ye
ayiwa président an b'a dɔn k'a fɔ baara o baara gɛlɛya b'a la i y'a kɛ cogo cogo hali ni wari b'i bolo wagati dɔ la i b'i sigi k'i miiri i b'a fɔ ko nin kɛra cogo di aw ni gouvernement cɛ bɛ cogo di bi. Vraiment an bɛ n'i y'a ye an bɛ sigi la an bɛ gouvernement ka yamaruya sigi la sinon n'an tun ye jagokɛlaw de ye an bɛ se k'a fɔ an b'an yɛrɛ ka sigi la mais an nana ka na ni gouvernement ka hakilina ye hali sɛbɛn min b'an bolo gouvernement de ye sɛbɛn fɔlɔ in d'a ma maintenant an bɛ baara min kɔnɔna na an tɛ formation kɔnɔna na formation tɛ dɔgɔtɔrɔso jɔ formation tɛ école so jɔ an ye école so jɔ fo école so 3 an bɛ ka second cycle jɔ u b'o kalasa 7e 8e 9e o ni direction 2 premier cycle ka direction parce que premier cycle an tun ye classe jɔ ka tɛmɛ o ni second cycle ka direction i yɛrɛ m'a dɔn n'i y'a kow n'a vitres an y'o ye conteneur u nana n'a minɛnw ye ka bɔ Allemagne maintenant u ko k'an bɛ fɛn de kɛ k'a jɔ finition na a bɛ ban yanni école ta wɛrɛ cɛ parce que école so gouvernement ka école so tɛ yen école so tɛ kalan gouvernement a ma gouvernement ma école dugu yɛrɛ de ka école so dugu de ka école min tiɲɛna a ye mun dilan o ye dugu de ka école so ye an bɛ ka mun jɔ fana o ye dugu an y'a jɔ dugu de kama mais an y'a jɔ mairie ni CAP ka yamaruya ye parce que an bɛ fɛn fɛn kɛ an ni jamana ɲɛmɔgɔw b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ a mana kɛ sigida la cogo o cogo an tɛ wuli ka na fosi de kɛ k'a fɔ ko nin b'an kɔnɔ an k'a kɛ an b'a bɛɛ kɛ ni jamanadenw ka laɲini ye an bɛ yɔrɔ min na nin bɛɛ ye mɔgɔw ka laɲini de ye par exemple n'i ye école in ko in ye u ka laɲini don an ko k'an bɛ se k'a kɛ maintenant an taara hali Gena o filɛ nin ye kulu sanfɛla la n'i taara hali réseaux sociaux sɔrɔ ala k'olu da olu ma minisiri ye an taara a ventilateur a banw minisiri sara olu fɛ o kɛra fɛti ye dɛ an y'a bɛɛ jɔ yen et mais ka na second cycle in fana n'i y'a ye u ko k'an bɛ second cycle a garantie c'est à peu près 150 ans a so jɔli n'a ka di fɛn fɛn ka kɛ sankulu ka kɛ san ka na o yɔrɔ bɛɛ ka fɛ foyi tɛ école so in sɔrɔ k'a n'a minɛn bɛɛ u ko ko b'a bɛɛ ta nin ye jiko fana ye ji gɛlɛyaba de tun bɛ kalasakaw kan u y'a fɔ forage kelen de tun bɛ o de tun bɛ dugu ta ji gɛlɛyara an nana ka na kɔlɔnba kelen bon an ye fontaine min kɛ prépé an ko k'an b'a kɛ pour que mɔgɔ wɛrɛw k'a lajɛ nin bɛ se ka kɛ jamana in fan bɛɛ pour que ka ji nɔgɔya i bɛ na n'i ka hakɛ min ka di i b'o ji de ta courant ko fana an y'o de nɔgɔya kɛ bon projet min b'o kɔnɔna na i tɛ formation kɔni kɔnɔ i tɛ o de y'a to an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɔ la u ka sɛbɛn d'a ma mun b'an yamaruya parce que an fana ni dugu fan dɔw aw kɛra baɲumankɛ tɔn de ye sa tɔn ye an kɛr'o de ye aw kɔni an b'o wale la aw ye fondation de ye sisan sa aw tɛ projet ye tuguni maintenant o sɛbɛn an b'o de kɔ pour que ka tubabuw permettre ka u bila ka fɛn wɛrɛ kɛ parce que ni nin kɛra cogo min k'a lajɛ nin bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ cogo min jamana ka taa parce que ni ɲɔgɔn 5 fo 6 kɛra région fɛn fɛn na a bɛ na ni denmisɛnninw ka baara sɔrɔ ye a bɛ na ni an ka sumandenw bayɛlɛmani sankɔrɔtali ye a bɛ na hali jamana in basigi ye parce que bi bi na n'i ko k'i bɛ ɲɔgɔn dalajɛ kɛ Sibi kɔnɔna na Sibi arrondissement kɔnɔna na o ni Sibi cercle kɔnɔna na o ni Kangaba a fɛnw bɛɛ bɛ se ka kɛ u bɛ na u sigi u ka fɛn bɛɛ kɛ courant ko tɛ yen jiko problème tɛ yen yɔrɔ ko fana tɛ yen n'i y'o ye projet min na vraiment ani sinon an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina kɔnɔ sinon problème si de tɛ yen mais laɲini de b'an fɛ pour que vraiment nafolodila ninnu ka nafolo a bɛ se ka sankɔrɔ tan cogo min u yɛrɛ bɛ se ka lakana u n'u jɛɲɔgɔn fɛ Allemagne parce que an bɛ nin sigi kɔnɔ a man d'u fana ka mɔgɔ fan dɔ ye a man d'u dɛsɛra de mais u seko t'a la sinon a t'a fɛ o de y'a to an ninnu tɛ baara la o an ni jamanadenw de bɛ baara la o ni jamana ɲɛmɔgɔw o ni bilasirali b'a la an b'a ta n'a taabolo an bɛ taa n'o taabolo de sinon hakilina si t'an na k'a kɛ mun tɛ jamana ka sankɔrɔta ye o ni jamana ka wasa ye vraiment baara b'o sira de kan. an ye dɔ kɛ kuma na hakilila k'a fɔ kuma fanba minnu tun bɛ an da donna olu bɛɛ lajɛlen na nka a kun ka d'an ye yanni an ka kuma in kun cɛ ɲininkali kelen bɛ yen o bɛ tali kɛ kosɛbɛ aw yɛrɛ ka baara in n'a kun cɛra a bɛna kɛ cogo di ni nin bɛɛ banna don min na a bɛna n'a di dugudenw ma wa ou a bɛna n'a kɛ cogo di. Kasim an bɛ baara min na n y'a fɔ n ko baara kuma daminɛ na n ko a kun ka di n ye an ka baara in foyi de t'a kɔnɔ n bɛ dogo la par exemple ekɔliso ni fɛn fɛn jɔra ni nafolo donna la a nafolo si tɛ dogo la entreprise 2 de b'an bolo u bɛ fo 3 n'o ye Yandalix ye o de bɛ courant ko ni jiko kɛ n'o ye Metal Soudien o de bɛ sojɔ ni fɛnw kɛ o ni DB Travail DB Travaux du moins n'o ye Ablaye Traoré n'a ka entreprise an y'olu ye olu baara kɛ an ka fɛn bɛɛ kelen ɲɔgɔn fɛ de sorte que fɛn fɛn de bɛ kɛ yan a tɛ dogo la n'i y'a la i bɛ se ka don i bɛ bɔ i bɛ taa sira bɛɛ fɛ dogo t'a la maintenant
fɛn minnu bɛ ka kɛ n'a yera kɔsa in na muso in fondation musoba in n'a nana yan a ma deli ka don farafinna dugu si la a sen ma deli ka don farafin fan si la a nana yan hali a ma sɔn ka na taabolo sira fɛ a ko k'a bɛ na mɔgɔ tɔw bɛ na siran fɛ a don kama o mɔgɔ wolonwula nana yan an tɛ ɲɔgɔn ka kan fɔ a ko k'u ye mun ye yan ko k'a fɔ ko baara kun an tun bɛ financement kɛ fo 2027 ko dan t'a la ban wagati tɛ yen tuguni ban wagati tɛ yen tant k'an bɛ nin taabolo in na tant k'an bɛ nin taabolo in na n'a ka di jamanadenw ye an bɛ k'a kɛ k'a ɲɛsin minnu ma mɔgɔ minnu ma ni jamana bɛnnen bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma k'an bɛ taa kɛ an bɛ baara in kɛ ko baara in kɔni o de y'a to mais ɔni fana fɛn fɛn n'a b'an bolo yan n'an b'an kɔ don a tɛ di mɔgɔ ma a bɛ bila jamana ka bolo kan jamana ɲɛmɔgɔw ka bolo kan n'a kɛra san 10 ye a kɛra san 20 ye a kɛra san 50 a kɛra san 100 ye n'a tɛra a bɛ segin fɛn fɛn n'a donna ni nafolo don a tɛ taa yɔrɔ si a bɛ to jamana in la o de y'a to vraiment ne b'a ɲini bɛɛ fɛ an ka wulikajɔ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an dɛmɛbaga ninnu an ka se ka ko sɔrɔ la mun bɛ jamana in nafa hali bi jamana in nafa jamanaden bɛɛ de ka nafa don mɔgɔ kelen ka nafa tɛ bi bi in na mun bɛ ka kɛ sibi yan hali tubabu wasalen b'a la hali minnu tun tɛ fɛ k'a ye u bɛ fɛ k'a ye bi minnu nana minnu y'a ye fana a jiginni kɔnɔ est ce que an t'an miiri ka dɔ wɛrɛ kɛ i yɛrɛ mission dɔ nana yan n'o ye alimanw ka olu yɛrɛ y'a hakilina ta ko vraiment u bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ jamana in na an b'o de kɔ fɛn an tɛ ka bɛɛ kɛ an tɛ ka bɛɛ sɔn fana maintenant an bɛ fɛ ka fɛn kɛ mun mɔgɔw b'a lajɛ fana nin de ka ɲi jamana in ma a y'a kɛ n'an ka nafolo nana mun ka d'a ye o man kan tɛ ka kɛ dɛ mun ka di jamanadenw ye o ni jamana ɲɛmɔgɔw ye a kan ka taa sira min fɛ a ye taa n'o sira de ye voilà an bɛ ka baara kɛ n'o sira de ye k'a yira an bɛɛ la vraiment que yan datugulen tɛ mɔgɔ si ye an tɛ mɔgɔ si ka mara kɔnɔ an tɛ mɔgɔ ka taabolo kan an bɛ jamana in ka dɛmɛ sira o ni jamana in ka sankɔrɔta sira de kan k'a ɲini fana fɛn fɛn n'i bɛ se k'i ta sɔrɔ i ta y'a la n'a bɛ se ka na n'i ka jɛkulu ye mais an tɛ mɔgɔ dɛmɛ dɛ an tɛ mɔgɔden kelen dɛmɛ dɛ mɔgɔden kelen tɛ se ka na mɔgɔden kelen tɛ se ka na ni jɛkulu nana an bɛ jɛkulu dɛmɛ musomanikulu n'u tilala fana n'u ko k'u bɛ se ka dɛmɛ mun kan an b'u dɛmɛ mais k'a fɔ ko nafolo de b'an bolo k'an b'a ta k'a nin an hakili la mɔgɔ tɛmɛna yan an ye fɛn fɛn kɛ a sɛbɛnnen don a dɔnnen don hali denmisɛnnin minnu nana kalan na u ka contact u baramɔgɔw ka sira an b'a bɛɛ dɔn muso minnu nana yan fana n'u ye kalan kɛ u ni directeur de centre n'o ye Alasani Bori u n'a bɛ contact la u ni Alasani bɛ ɲɔgɔn kalama n'u ni Alasani u ni an ka baarakɛla minnu Bori u ni Dunbiya honorable u bɛɛ bɛ sira kelen kan u lasɔrɔli fana ma gɛlɛn rendez-vous t'an bara yan audience t'an bara yan jamana dɛmɛ sira de don togoda fana ko sira de don u ni mɔgɔw ka sira yiran sira en fait jɛli de don o tɛ se ka kɛ ko ye mun bɛ se ka gɛlɛya mɔgɔw kan n'a sɔrɔli bɛ se ka gɛlɛya o de y'a to fɛn fɛn bɛ ka kɛ a bɛ ka kɛ san caman ko de kɔnɔna na a tɛ ka kɛ tile filani ko kɔnɔna na pour que jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ san caman kɔnɔ a kana kɛ degun ye ni projet banna don an b'i fo k'i waleɲuman dɔn nin bɛ dan sigi an ka bi tilegan in na jɛmukan min n'an nana ka na kɛ sibi tile fila in an ye min ye yan a bɛ sɔmɔ samabɔ aw ye mun ye nin tɛ foyi ye fɔlɔ an nana baara min kɛ a bɛna n'a jaw ye an donna wocɛ minnu kɔnɔ tile fɛ su fɛ an taara yɔrɔ minnu na an ye dugutigi ka kuma ta an ye sɔn ka kuma ta dɔgɔtɔrɔw jiko min ye bagan marako ye ka taa se nakɔtigiw ma an ni ninnu bɛɛ lajɛlen kumana u jaw bɛɛ lajɛlen talen bɛ an bolo dɔgɔkun nata in kɔnɔna na a yɛrɛ dɔ bɛ sɔn ka daminɛ sini an bɛna u bilali daminɛ bɔlɔlɔ kan aw yɛrɛ k'a ye o ka fisa anw ka lakali ye min bɛna k'a la gatomayɔrɔ ye sa o ye Kamajan ka kulu ye an kɔni taara ye tilegan in na sɔgɔmada in na an taara yen fana lajɛ yaasa min bɛ yen an ka se k'o fana faamu nka baara in na an bɛ foli ta ka ɲɛsin Sala Babi yɛrɛ ma sabula nka nin y'a bɔra ale yɔrɔ yaasa nin waleya minnu bɛ ka kɛ ka fara projet yɛrɛ ka taabolo kan u ka se ka ye mɔgɔ ka dɔw kalama filanan an bɛ Buguri fo sabula kabini an nana ale kɔni kɛra an sen n'an bolo n'an ɲɛ ka don n'an ye wo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ Alasani Bori an b'a fana fɔ kunun an n'a tun bɛ nakɔw kɔnɔna na ka taa se honorable Dunbiya ma maa fana bɛ yan gardien fara tobilikɛlaw kan k'u bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna ma an na nin kɛ laada ye kalo o kalo an nana sibi sabula Zenta an bɛ tile joli kɛ tuguni siɲɛ wɛrɛ une semaine na Kasumi ye Kamajan kulu b'a fɔ mais i da ma maga mun na kadɔ fitiriwale ninnu i m'u ta fɔ olu ye kadɔw cɛ kadɔ déplacelen minnu bolila olu fana bɛ yan olu taara Abalatugu Kɛɲɛba an ye nakɔ hectare 1 nakɔ de k'u ye hali ji min ta kun t'u bolo bi bi in na u bɛ fɛɛrɛ min na hali n'u seginna bi n'u ko k'u ka segin u tɛ taa Dirisa Gindo bɛ se k'a sera ayiwa
olu sigiyɔrɔ de sɔrɔ olu ko an ni Buguri na yen labɛn ka taa yen fana ka taa ɲɛda olu fana kan Abaradugu Kɛɲɛbakaw min ye déplacé minnu bɔra Dɔngɔnɔ dugu la ka na u tiɲɛna u ɲinɛna n tɛ u na waati a kun ka nkalon ma minɛ u y'u miiri k'u bɛ taa fɛn bɛɛ kɛ u tun bɛ fɛ ka taa damada kɛ u ma sira sɔrɔ o la k'u bɛ na u tɛ se ka foyi kɛ finalement baarakɛdenya bɛ se ka sɔrɔ yan baarakɛla tɛ si bi yan a tɛ se ka Abaradugu taa jɔ baara kɛ jɔn ye Ouais. an sɔrɔla ka nin de k'u ye bi bi in na u wasalen don Ouais. vraiment an bɛ foli k'u ka association président n'o ye Tapili a ye lettre yɛrɛ caman Ouais. k'an waleɲuman dɔn vraiment ka barika k'an ye an b'i yɛrɛ fo merci min ye Récodrade Sare ye ale fana bɛ an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn a fana nana CIC lajɛ maa min don a dɔnnen don kosɛbɛ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka nali la ka na kɛnɛ lajɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala n'a kira sɔnn'a ma